filɛbagaw n'a lamɛnbagaw Mali kɔnɔ a n'a kɔ kan fo ka taa se page Facebook kannaw ma an ka foli bɛ aw kelen kelenna bɛɛ lajɛlen aw y'aw bisimila Mali kura taasira tako filanan kɛnɛ kana la bi ani minisiri min bɛna kɔrɔfɔ falen falen o ye Abdoulaye Diop ye ale de ɲɛsilen don Mali ni jamana wɛrɛ cɛ koɲɛw ɲɛnabɔli ma Monsieur le ministre i ni ɲantuma kɔri baasi t'i la i bisimila Mali kura taasira tako filanan kɛnɛ kan walasa ka nin kɛnɛ la ɲɛnamaya Monsieur le ministre ne kelen tɛ ni baarakɛɲɔgɔn Isa Kaba Sidibe don ka bɔ Renouveau TV la Isa Kaba i Sidibe n bɛ i fo ka ministre fo ka sɔn ka baro kɛ ni e ni ne ye Ala k'an ka kɔrɔfɔw ni sababa bɛn an filɛbagaw hakili jiginna an bɛ musée national la n'o ye fɛnkɔrɔw marayɔrɔ ye baro in bɛ ka kɛ yen nɔ de Ala k'an ka kɔrɔfɔw ni sababa bɛn Monsieur le ministre ministre ɲininkali fɔlɔ min b'an bolo ka k'i la an bɛ don min komi bi Mali diplomasi bɛ lahalaya jumɛn kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la camancɛ faga hukumu kɔnɔna na aw ye baaraba jumɛn de kɛ diplomasi na sira fɛ n'o y'a ni jamana wɛrɛ cɛ koɲɛw ɲɛnabɔli ye e ni cɛ i ka ɲininkali la ani an balimakɛ Sidibe aw ni Cani Baraji an bɛ foli lase an lamɛnibagaw bɛɛ lajɛlen ma pour que aw ye occasion min d'an ma an ka se ka an ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛw ka se k'o ɲɛfɔ i y'a fɔ cogo min ko an ka jamana ni jamana wɛrɛ a bɛ lahalaya jumɛn kan a bɛ lahalaya ɲuman de kan lahalaya ɲuman mun na sabula an ka jamana ɲɛma n'o ye colonel Asimi Goïta ye depuis ale ye fanga ta a ye dɔnsen kura de sigi an ka jamana ko la k'a fɔ ni Mali ni jamana fɛn o fɛn bɛ baara kɛ jɔsen saba bɛ yen f'an k'olu de batu a jɔsen fɔlɔ o ye ka Mali k'a yɛrɛ ma hɔrɔnya k'o dɔn k'o batu a filanan ye k'a fɔ ko ni Mali yɛrɛ ye kumakan fɛn o fɛn ta ani décision fɛn o fɛn ta ani ni Mali y'a décidé ni mɔgɔ minnu bɛ teriya kɛ tɔw kan k'o batu ko fana ni ko ko bɛ kɛ fo malidenw ka hamina ko de ka bila o camancɛ la donc anw ni jamana wɛrɛ minnu bɛ baara kɛ anw bɛ baara kɛ o jɔsen saba de kɔnɔ an bɛ baara kɛ fana pour que Mali hamina ko ye min ye a ka se ka fɔ a kan ka fɔ yɔrɔ min a kan ka fɔ cogo min pour que faamuyali ka sɔrɔ a la pour que o ka se ka kɛ an ka jamana ɲɛmaaw u y'a yira k'a fɔ n'an taara yɔrɔ min an kana yira Mali ka kunko ye min ye a ka fɔ pour que an ka jamana ka bonya an ka jamana hamina ko ka dɔn i ko kabini furancɛ fanga daminɛna bon n'an k'an bɛ t'o bɛɛ fɔ o ka ca mais an bɛ se ka peut-être k'a lajɛ san tɛmɛnen ko jumɛn waleyara minnu ye kobaw ye an yɛrɛ bolo ni an bɛ hakili jagabɔ kɛ san tɛmɛnen ko saba kɛra olu ye mɔgɔw hakili minɛ kosɛbɛ a fɔlɔ ye an ka jamana ɲɛma n'o ye colonel Asimi Goïta ye kabini a ye fanga ta i y'a dɔn a ma bɔ an ka jamana kɔnɔ ka taa jamana wɛrɛ a ye bɔkɔ fɔlɔ min kɛ a y'o ɲɛsin ka taa Russie la n'a fɔra ko Russie jamana ani farafinna jamanaw olu kun ka ɲɔgɔn ɲɛ min tun bɛ n'a bɛ fɔ o ma ko sommet Russie Afrique a taara o la a bɔra o la kun jumɛn kama a bɔra o la parce que Russie y'a yira k'a fɔ olu ye Mali teri ye olu ni Mali bɛ baara kɛ danaya la Mali mago tun bɛ min na u sɔnna ka baara kɛ k'o di Mali ma lakanani sira fɛ donc k'o waleɲuman dɔn farafinna jamanaw ni Russie tɛ se ka sigi ko Asimi Goïta ma ye o kɛnɛ kan donc a tagali min kɛra yen fana ani Russie jamana ɲɛma n'o ye Vladimir Poutine ye u ye ɲɔgɔn ɲɛ min kɛ a ɲɔgɔn ɲɛ kumabaw de nana kɔnɔ min b'a to an ni Russie cɛ a bɛ se ka matarafa cogo min a ko filanan o ye k'a fɔ Mali ye jɔsen min ta k'a fɔ ko MINUSMA n'o ye diɲɛ seleke naani jamana olu ka sɔrɔdasiw ni baaraɲɔgɔn minnu bɛ yan depuis san 10 i y'a dɔn juin kalo tile 16 an yɛrɛ taala an ka jamana tɔgɔ la conseil de sécurité la k'a fɔ anw ka jate la hakili jagabɔ ni fɛn bɛɛ kelen o jɛkulu ni u m'u jɔyɔrɔ fa Mali lakanani sira fɛ an y'a yira k'a fɔ u ka baara bila baara in kan ka bila décembre kalo san tɛmɛnen o fana o kun ye wagatiba ye a ko kun ka gɛlɛn décision gɛlɛnba don mais a baara sera ka kɛ bi na o bɔra a sira fɛ a sabanan o ye n'aw ye lakɔlɔsili kɛ an ye jɛkulu sigi septembre kalo n'a bɛ fɔ o ma ko alliance des états du Sahel Saheli jamana mɔgɔw ka bolo di ɲɔgɔn ma jɛkulu Mali
ani Burkina ani Niger olu de y'o jɛkulu sigi pour que ka se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ka balimaya teriya ani jɛɲɔgɔnya o bɛ sabati ani ɲɔgɔn cɛ cogo min an bɛ baara kɛ cogo min ka lakana ni sabati donc o ko saba ne yɛrɛ ka jate la o kɔni ye ko ye ko minnu an bɛ se k'an hakili to a la k'a fɔ baara caman wɛrɛ bolodara mais peut-être que wagati ne tɛna se ka to an ka taa o détail la mais an ye fɛn o fɛn kɛ a bɛɛ kun taara de k'a fɔ ko ka maliyɛnw ka intérêt k'o de défend ka Mali an ka jamana bɛ se ka yiriwa cogo min ka lakana ni nati. Ayiwa monsieur le ministre ɲininkali kunkurunin an ye ninnu minnu fɔ sisan nka olu kɛrɛfɛ maaw bɛ jalaki bin ko a bɛ ɲini ka na wagati kunkurunin bɔ a bɛ i n'a fɔ an ka jamana mabɔlen don jamana tɔw la a bɛ fɔ min ma ko k'a isoler ko k'a sababu kɛ an yɛrɛ ka bɔliw ko an da ka farin dɔɔnin aw bɛ mun jaabi di o la. bon ne hakili la o bɛ fɔ mɔgɔw b'a fɔ mais an yɛrɛ wajibiyalen tɛ ka segin mɔgɔw bɛ min fɔ parce que n'i y'a lajɛ n ye jɔsen 3 minnu fɔ Mali bɛ baara o baara boloda o bɛ taa o jɔsen 3 de la ni o jɔsen 3 ma batu an ni jamana ni jɛkulu fɛn o fɛn cɛ an kan ka jɔ yɔrɔ min an bɛ jɔ yen bon n'a fɔra ko k'a k'i yɛrɛ ma a bɛ dépend i bɛ objectif min nɔfɛ de parce que kelenya fana ka fisa souvent ni jɛjugu ye donc jɛ min bɛ taa maliyɛnw ka hamina sira fɛ an b'o de ta hali n'a kɛra mɔgɔ 2 ye tant que a bɛ kɛ bonya kɔnɔ a bɛ Mali ka hamina ko ɲɛnabi mais o yɛrɛ fana ye je crois faamuyali ko de don parce que minnu b'o fɔ bi olu yɛrɛ bɛ kɛrɛfɛ ka tɛmɛ Mali kan parce que n'i ye Mali kunko lajɛ bi Mali ka ko kan ka fɔ yɔrɔ o yɔrɔ bi a bɛ fɔ yen ni Mali taara yɔrɔ o yɔrɔ ni Mali ye kuma ta mɔgɔw bɛ fɛ k'a lamɛn u bɛ fɛ k'a dɔn Mali bɛ na min fɔ Mali bɛ na min kɛ n'an bɔra hali o hukumu kɔnɔ bi n'i taara an dafɛ jamanaw na n'i taara farafinna jamana wɛrɛ n'i taara hali tubabu jamanaw na mais Mali kunko ani maliyɛnw bɛ ka baara minnu boloda ni kɛlɛ minnu bɛ kɛ mɔgɔ dama min bɛ k'a fɔ ko anw bɛ ka min fɔ an bɛ ka min kɛ o y'olu fana ka hamina ko de hali n'a sɔrɔ dɔw bɛ yen u tɛ se k'a kɛ ou bien u tɛ se k'a f'u ka jamana kɔnɔ donc ne bolo ka k'i d'a ma a bɛ dépend i bɛ min nɔfɛ de kɛn d'a ma bi o fana kɔrɔ tɛ ko kudayi don dɔw bɛ kɛ bi mais sini caman taara o n k'olu bɛ ka segin ka na donc ne hakili la a bɛɛ bɛ dépend i ka laɲini ye min ye o de ka gɛlɛn. Ministre Abdoulaye Diop jɛɲɔgɔnya sira fɛ an y'a ye k'a fɔ Mali ni Algérie cɛ a ka gɛlɛn kosɛbɛ bi o ko bɛ cogo di dɛ. fɛn o fɛn kan ka fɔ nin ko la o fɔra a la jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛya bɛ se ka na hali ɲi ni nɛn bɛ kɛlɛ mais a si tɛ bɔ a nɔ na Algérie ye an dafɛ jamana ye an bɛ ɲɔgɔn kan bi ko tɛ an ka jamanaw kalalen bɛ ɲɔgɔn na an ka jamanadenw kalalen bɛ ɲɔgɔn na Mali ye min fɔ kabini lawale o kɔrɔ ye ko n'an ni jamana fɛn o fɛn bɛ baara kɛ o kan ka an ka yɛrɛma hɔrɔnya batu n'a bɛ fɔ o ma ko souveraineté nationale et puis k'a fɔ fana Mali ka problème ye min ye a kan ka ɲɛnabɔ Mali de kɔnɔ malidenw ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔ wɛrɛ man kan ka na k'i da don o la n'i ma wele n'a bɛ fɔ o ma ko non ingérence dans les affaires intérieures jamana bɛɛ de b'a kunko ɲɛnabɔ mɔgɔ wɛrɛ tɛ na ko ne de bɛ aw kunko dɔn parce que mɔgɔ si tɛ Mali kunko dɔn ka tɛmɛ malidenw kan et puis sabanan fana n'a fɔ ko bon sigiɲɔgɔnya bɛ diya cogo min n'a bɛ fɔ o ma ko bon voisinage n'aw bɛ sigi aw bɛ baaraw de boloda min bɛ sigiɲɔgɔnya nɔgɔya aw ni ɲɔgɔn cɛ tiɲɛ don ani Algérie cɛ gɛlɛyaw nana kɔsan na parce que o jɔsen ninnu dɔw ma batu mais a kɛra cogo o cogo an balima jamana de don an ka jamanaw kalalen bɛ ɲɔgɔn na an kun y'u ka lasigiden wele ka na k'a ɲininka parce que ni gɛlɛya nana kɔni fo ɲininkali ka don aw ni ɲɔgɔn cɛ k'a faamuya min kɛra a kɛra mun de kama pour que ka faamuyali sɔrɔ u fana y'an ka lasigiden wele u kan ka ɲininkali min kɛ u bɛ ka ci min don da u y'a kɛ u y'u ka lasigiden wele ka taa an yɛrɛ an ka lasigiden wele ka taa u ka lasigiden seginna ka na juma tɛmɛnen an ka lasigiden taara kunu ka taa k'a ka baara daminɛ donc ne bolo sisan nɔ nin ko a bɛ ɲɛnabɔ kuma ɲɔgɔnya ani gundo de kɔnɔ donc parce que an si tɛ se ka taa ka ɲɔgɔn da Mali mago bɛ Algérie la Algérie mago bɛ Mali la mais jɛɲɔgɔnya fana tɛ se ka kɛ n'o y'a sɔrɔ an ma an kɔnɔ jɛya ɲɔgɔn ye n'o y'a sɔrɔ an ma ɲɔgɔn bonya donc Mali bolo jamana jamana n'o b'an bonya
an bɛ tagama ɲɔgɔn fɛ an tɛ se a kɛra Algérie a kɛra Niger a kɛra Burkina an tɛ se ka taa ka ɲɔgɔn to mais f'a ka kɛ jɛlenya de kɔnɔ donc an b'o de ɲini kɛlɛ t'an ni mɔgɔ cɛ donc an b'a ɲini kow ka taa jɛlenya kɔnɔ anw tɛ kɛlɛ ɲini mɔgɔ fɛ tɛ kɛlɛ ɲini mɔgɔ mais f'an ka ɲɔgɔn bonya. An y'a ye k'a fɔ juin kalo tile 16 san 2023 in kɔnɔna la an bɛ o babu kɔnɔ halisa e yɛrɛ taara min ye Nations Unies o kɛnɛ kan u ka tribune na i ye laɲini kɛ ko MINUSMA min ni a tun bɛ an fɛ yan nɔ ko hali n'o y'a sɔrɔ baara a ma ani sababa ma bɛn ten kosɛbɛ i ye laɲini kɛ jamana tɔgɔ la ko baara in ka sonsoro bi min ni o ye janvier kalo ye an bɛ se k'a fɔ ko MINUSMA ka tagali a latigɛra u bɛɛ taara ka ban wa a bɛ lahalaya jumɛn na ani ka fara o kan MINUSMA talen a ye nafa ɲa wa. MINUSMA tagali a lawalela décembre kalo tɛmɛnen o 31 a lawaleya n'i ye maa 100 ta MINUSMA ka mɔgɔ minnu tun bɛ yan a dɔgɔyalen mɔgɔ 94 olu taara sɔrasiw b'a la polisiw b'a la civiliw b'a la mɔgɔ 5 ni ko minnu tora yan nɔ olu bɛ to yan pour que ka se ka minɛn labanw k'olu labɛn sɛbɛnko minnu b'a la ka se k'olu ɲɛnabɔ o wagati kɔnɔ n'i ko n'o y'a sɔrɔ a taara n'a bɛnna a ma bɛn n'i yɛrɛ y'i sigi ka jamana lajɛ bi est ce que an ka Mali sɔrasiw u bɛ jamana fan bɛɛ wa u tɛ jamana fan bɛɛ est ce que fagaliba minnu tun bɛ ka kɛ an ka jamana kɔnɔ aw ɲɛ b'o la sisan nɔ mais o bɔ kun tɛ se ka kɛ ka ninnu to yan o kɔrɔ ye ko gɛlɛya tun bɛ yen n'i y'a lajɛ fana Mali ma wuli dɔrɔn k'a fɔ ko MINUSMA commandant ye de u ka taa u ye san 10 de kɛ yan olu ni mɔgɔ wɛrɛw o san 10 kɔnɔ olu nana i y'a dɔn Nations Unies yɛrɛ mɔgɔw ma min faamuya parce que hali an ka sigidaw la mɔgɔw ma faamuyali kɛ parce que n'u ye Nations Unies sɔrɔsiw ye tenue b'u la marifa b'u bolo u b'a fɔ k'u nana olu lakanani de kama mais Nations Unies baara bolo o t'o ye olu ka baara ye n'a bɛ fɔ o ma ko maintien de la paix kɔrɔ aw nana yɔrɔ la kɛlɛ bɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ u y'u bolo don sɛbɛn na k'a fɔ an bɛ fɛ ka kɛlɛ ban olu bɛ na olu b'a seereya aw ni ɲɔgɔn cɛ pour que kɛlɛ kana wuli n'an y'a jira k'a fɔ Mali bɛ situation min na o t'o ye o anw ni jɛwalekulu mɔgɔw de bɛ ɲɔgɔn na n'a bɛ fɔ ko terroriste olu bɛ na u bɛ fagali de kɛ bon ni e nana ni e ko mandat tɛ ne bolo pour que ka ninnu kɛlɛ mais ne nana pour que e lakana e bɛ se ka ne lakana cogo di n'o y'a sɔrɔ mɔgɔ minnu bɛ ka na ne faga e tɛ se ka ne dɛmɛ ka fɛn o la donc an bɔra o de kɔnɔ k'a fɔ ninnu bɛ baara min na o tɛ na Mali bɔ nɔgɔ la pour que Mali ka bɔ nɔgɔ la fo Mali yɛrɛ an k'an ka sɔrɔsiw de falen an ka minɛnw d'u ma an ka jamana taabolo falen depuis o falenna jaabiw bɛ ka di o Mali bɛ fan bɛɛ sisan nɔ mais o fana kɔrɔ tɛ ko MINUSMA ko fosi ma ɲɛ a la ni fɛn kɛra cogo o cogo baara dɔw bolo dara olu tun bɛ taa jamanadenw nafa fɛ baara minnu fana bolo dara MINUSMA fɛ san 10 in kɔnɔ mais mɔgɔ minnu sara mais a caman y'an dafɛ dugu mɔgɔw de ye o n'i ye mɔgɔ 100 ta MINUSMA la i bɛ sɔrɔ mɔgɔ 90 ɲɔgɔn olu bɛɛ farafinna mɔgɔw de olu mɔgɔ caman fana de sara a ka ca mɔgɔ 300 ni kɔ ye donc an bɛ vraiment an m'an hakili don o mɔgɔ ninnu na ka duwawu ta ka fana ka waliɲuman dɔn u ka jamanaw y'u ci ka na u nana ni hakili ye k'a fɔ k'u b'an dɛmɛ nka o tun bɛ mobili min kɔnɔ k'an dɛmɛ peut-être que o mobili tun tɛ mobili ɲuman ye peut-être que mobili bɛ direction min fana na o direction tɛ direction ɲuman ye mais mun y'anw kɛɲɛ ka se k'a kɛ minɛn ɲuman ye min bɛ se k'anw dɛmɛ anw mago bɛ mun na parce que anw tɛ MINUSMA dilan o MINUSMA ye diɲɛ seleke 4 jɛkulu de jamana camanw de b'a kɔfɛ jamana minnu b'a kɔfɛ fana dɔw bɛ olu tɛ Mali ni jamanaw ye jamana dɔw nana olu mana lakanani kama Mali la o olu nana de pour que Mali ka to dingɛ kɔnɔ olu k'u ta sɔrɔ a la donc an kɛlen ka faamuyali kɛ ko n'an ma bɔ nin dingɛ kɔnɔ an bɛ san 100 k'a la k'o tɛ ɲɛnabɔ donc o de la an ko sisan nɔ komi ninnu parce que Mali ye laɲini kɛ san 10 in kɔnɔ san o san Mali bɛ taa conseil de sécurité an b'a demander ko ka mandat renforcer ka nin kɛ jaabi ma di o la o de la furancɛ faga nalen colonel Assimi Goïta ala n'a jɛɲɔgɔnw ni gouvernement an y'a décidé sisan an bɛ ballon yɛlɛma sisan an bɛ compter an yɛrɛ kan n'an bɛ sa an bɛ sa n'an ka sɔrɔsiw ka kan ni min ye an k'o di dɔw ko se t'an ye mais an ka sɔrɔsiw bɛ kɛlɛ la ni fɛn o fɛn a bɛɛ ye Mali nafolo de ye bi na mɔgɔ tɛ ka Mali dɛmɛ o jaabi aw bɛ k'o de ye dɔɔni dɔɔni o yɔrɔ ma sumaya an ka sɔrɔsiw tɛ ka taa fan bɛɛ
u bɛ ka kɛlɛ kɛ a kan ka kɛ cogo min donc an bɛ barika da an ka sɔrɔsiw ye donc o de y'an bɔ kɛlɛ t'an ni MINUSMA cɛ mais u tun bɛ baara min na o tɛ taa Jimi sira fɛ hali n'an tun ye san 100 k'a la an tɛ bɔ nɔgɔ la. Minisiri Abdoulaye Diop tubabula keleya tɔnba min bɛ sisan nɔ n'a bɛ fɔ a ma ko BRICS o jɔyɔrɔ bɛ ka bonya kosɛbɛ diɲɛ seleke 4 kɔnɔ yala an bɛ se k'a fɔ don n'a nata la Mali bɛna don o jɛkulu in na wa? Bon an bɛ d'abord o jɛkulu min bɛ yen jɛkulu don min ni Mali an haminakow ye kelen ye sabula n'i ye a lajɛ diɲɛ depuis guerre mondiale 2nan kɛra fo bi jamana damani dɔrɔn de bɛ diɲɛ mara la et puis u bɛ k'a mara olu de Jimi sira fɛ mais n'i ye diɲɛ lajɛ bi jamana minnu bɛ yen n'a fɔra k'olu jama ka ca n'o ye Inde ninnu ye Chine ninnu jamana Afrique yɛrɛ jamana caman bɛ yen u ka mɔgɔw ka ca force b'u la mais olu tɛ yen donc BRICS ni anw an ka hamina ye min ye diɲɛ ko la n'an b'a fɔ o ma ko un monde multipolaire o ka kɛ diɲɛ na an bɛ fɛ ka kɛ diɲɛ na min tɛ k'a fɔ ko mɔgɔ kelen de bɛ an mara u jamana kelen bɛ yen o b'a fɔ k'ale ye gendarme ye tɔw bɛɛ bɛ tugu a kɔ anw bɛ fɛ de jamana bɛɛ ka bonya jamana bɛɛ seko ye min ye a kana n'a bɛ fɔ o ma ko monde multipolaire an jamana bɛɛ an ka an bolo fara ɲɔgɔn kan pour que an kan ka se ka mɛn donc BRICS bɛ ka baara kɛ o de sira fɛ an teri jamana caman b'a la Russie b'a la Chine b'a la Inde b'a la Afrique du Sud b'a la donc an ka hamina ko ye de sini an ka kɛ diɲɛ kɔnɔ diɲɛ min kɔnɔ bɛɛ bonyanen don bɛɛ se ni jɔyɔrɔ ye min ye i bɛna k'a la bɛɛ fana bɛ lamɛn mais a kana kɛ k'a fɔ ko jamana 2-3 olu b'u ka jɔnmaya sariyaw sigitɔ kan. Ayiwa an y'a ye kɔsa in na fana k'a fɔ Mali Burkina Niger ni jamana 3 farala ɲɔgɔn kan k'u tigɛ di ɲɔgɔn ma ka kɛ jɛkulu kelen n'a bɛ wele ko AES o laɲini ye jumɛn i bɛ se ka mun fɔ an ye o ko kan? Bon ni ye AES laɲini lajɛ a taara min kan fɔlɔ o ye kɛlɛ de taara ka ɲɛsin an jɛɲɔgɔn jamana dɔ ma n'o ye Niger o y'an balima jamana ye an sigila jamana don CEDEAO ani jamana wɛrɛ minnu bɛ CEDEAO kɛnɛma olu de y'a décidé ko bon ko Niger président min falenna ko f'u ka taa ka kɛlɛ bin Niger kan ka masakɛ kɔrɔ in lasigi a nɔ na bon an y'an sigi k'a lajɛ mɔgɔ minnu bɛ nin kɔfɛ n'an y'an sigi ka n'u sera Niger u bɛ se Mali la u bɛ se Burkina an bɛ wuli k'an jɔ sani u ka s'an ma ou bien an b'u kɔnɔ u ka na an ta i b'a fɔ sɛdenninw donc o de la AES sigira o de kan k'a fɔ an bɛ an bolo fara ɲɔgɔn kan ka Niger dɛmɛ mais an b'an bolo fara ɲɔgɔn kan fana ka lakanani kɛ n'i y'a ye walejuguya mɔgɔ ninnu n'o ye terroriste ye u b'an ka jamanaw de la donc an ka problème bɛɛ kelen donc o de la an y'an bolo fara ɲɔgɔn kan siɲɛ fɔlɔ k'a fɔ an bɛ lakanani kɛ an bɛ Niger défend n'u binn'a kan an bɛɛ b'an fanga fara ɲɔgɔn kan mais an ko o dɔrɔn tɛ bɔnni kɛ f'an k'a lajɛ de sisan an ka jamanaw bɛ kuma ni kan kelen ye cogo di diɲɛ selekana ni jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ n'a bɛ fɔ ko diplomatie parler d'une seule voix ni ko min bɛ y'a an yɛrɛ taara Nations Unies na an kumana Niger ni tɔw ta Burkina kumana Niger tɔgɔ la donc ni ko min bɛ kɛ an b'an fanga fara ɲɔgɔn kan mais an k'o fana tɛ bɔnni kɛ f'an k'a lajɛ an bɛ sɔrɔ siraw yiriwa an ka jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ cogo di ni e ye jagokɛla ye n'i bɛ bɔ Bamako i bɛ taa Burkina ko bɛ se ka nɔgɔya i ma cogo di siraw bɛ dilan cogo di courant bɛ na mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ cogo di an bɛ sɔrɔ siraw yiriwa cogo di an ka jamanaw ye donc o de AES ni sigira o de kan parce que an y'a ye an bɛ jɛkulu minnu kɔnɔ olu tɛ ka baara kɛ an Jimi sira fɛ u tɛ ka baara kɛ an hakilina fɛ u bɛ ka baara kɛ ni mɔgɔ wɛrɛw de hakilina ye donc sani olu ka u ka baarabolo falen anw ye jɛkulu sigi min bɛ baara kɛ an yɛrɛ nimi sira fɛ donc o de ye AES nin ye an bɛ barika da an ka jamanadenw ye Niger ni Mali ni Burkina olu bɛɛ ye danaya min da k'a fɔ ko AES sigilen a ɲɛna a b'olu ka hakilinataw de fana bila ɲɛfɛ. Ayiwa monsieur le ministre AES jɛkulu in bilali sen kan a bɛ n'a fɔ o ko in kɛlen don ka jɛkulu dɔw lasira e yɛrɛ hakilina ye jumɛn ye o ko in fana o tɛ ka baara kɛ an Jimi sira de fɛ u tɛ ka baara kɛ an Jimi mais AES nin ma sigi jɛkulu wɛrɛ kama mais a sigira de an haminako ye min ye o ka bɔ an haminako ye mun ye an k'an fanga fara ɲɔgɔn kan na an k'an fanga ɲɔgɔn kan ka lakanani nati ka sɔrɔ siraw yiriwa ka baaraw kɛ an ɲini ka baara kɛ fana pour que jamana wɛrɛw kana na décision ta an nɔ na parce que an ka jɛkulu nin caman bɛ yen nɔ n'i y'a lajɛ
mais tubabu jamanaw ni jamana wɛrɛw de bɛ na olu de b'a fɔ min kan ka kɛ an ka jamana ɲɛmaaw bɛ tugu kɔ AES ni an bɛ fɛ k'a kɛ de n'an bɛ décision min ta an yɛrɛ de ka an ka décision ta se min b'an ɲɛ an k'o de waleya kɛ parce que an ka jɛkulu caman bɛ yen nɔ an bɛ fɛ ka baara minnu boloda mɔgɔ wɛrɛw de bɛ na ni a nafolo ye ɔ min bɛ na ni nafolo ye a bɛ ta kan de kan dɛ n'i ye mɔgɔw ka nafolo ta fana i b'a baara de kɛ donc AES nin an bɛ fɛ k'a lajɛ ka baara bolo falen an se ye min ye an k'o baara kɛ an t'o fana fantan ye o mɔgɔw ko k'an ye fantan ye an ye fantan ye mais an ye fantan ye se bɛ minnu ye olu bɛ n'an fɛ hali n'i y'u gɛn u tɛ taa donc o kɔrɔ u ɲɛ bɛ fɛn dɔ la o mais fo an yɛrɛ de kan hakilina falen parce que anw ko an ye fantan ye mais an sigilen bɛ sanu min kan an ɲɛ t'a la an bɛ taa sanu min ɲini jamana wɛrɛ peut-être k'a b'an sen kɔrɔ donc fo an kan hakilina de falen an k'an jɔ sisan nɔ an k'an yɛrɛ lajɛ n'i y'a lajɛ lakanani sira fɛ an jɔra an y'an yɛrɛ lajɛ an tɛ ka nɔ bɔ a la peut-être hali sɔrɔ sira yiriwali fɛ n'an y'an jɔ k'a lajɛ k'an hakili jagabɔ k'a fɔ ko minnu tɛmɛnanw ɲɛ olu ye kow de kɛ o donc an fana bɛ se k'a kɛ mais n'an m'o hakilina falen mɔgɔ wɛrɛw de bɛ na an bɛ baara kɛ n'olu ka hakilina ta ye n'olu ka hamina fana ye. Mali ni CEDEAO cɛ bɛ cogo di? bon Mali ni CEDEAO gɛlɛya dɔw donna na gɛlɛya donna na gɛlɛya laban ye i y'a dɔn depuis an ka transition de daminɛna an bɛ sigiyɔrɔ min na bi Mali an ka CNT membre bɛɛ an'an ka gouvernement membre bɛɛ u bɛɛ bɛ sanction b'u bɛɛ kan u tɛ se ka voyager yɛrɛ mais a bɛ san kelen bɔ CEDEAO an ko ma u ye sariya minnu sigi an kan vraiment a t'an dɛmɛ an ka se ka baara kɛ parce que a ye da tugu an ɲɛ an ka mɔgɔw tɛ se ka voyager u ko non non k'an y'o ɲininkali min yɛrɛ kɛ k'o ka ca k'u bɛ dɔ fara a kan donc u ye ministre des affaires étrangères yɛrɛ ne yɛrɛ ministre an min bɛ an ka jamana ni jamana wɛrɛ kow ɲɛnabɔ u ko k'anw yɛrɛ anw yamaruyalen tɛ ka voyager ka t'u ka jamanaw na n'an ka nafolo bɛ yen o fana u b'a datugu u ko ko hali an ka jamana ɲɛmaa jamana saba ni Guinée Mali ani Burkina o y'a sɔrɔ Niger ma don a la k'u ka jamana ɲɛmaaw fana tɛ se ka voyager ka t'u fɛ an sigilen o la olu yɛrɛ bɛ wuli k'olu ka cidenw bɛ na pour que ka kuma an fɛ an ko k'a tɛ k'o la o i hakili jiginna an ye jɔsen saba minnu fɔ olu de bɛ na o n'i m'an bonya fana an t'i bonya dɛ e bɛ i ka so da tugu ɲɛ e b'a fɔ ko ni e bɛ na ne fɛ e bɛ se ka na an ko non sira ye bɛ kɛ sira fila de ye n'a ye sira dayɛlɛ an bɛ sira dayɛlɛ n'a y'a datugu a bɛ datugu donc u ka sommet laban nin na u y'o mesure lawuli sisan nɔ parce que u y'a faamuya an ye san kelen kɛ kumaɲɔgɔnya t'an ni ɲɔgɔn cɛ o sisan nɔ an bɛ u ko k'u bɛ cidenw bila ka na n'u nana an bɛ kuma fɛn o fɛn bɛ kɛ f'a ka kɛ bonya de la f'a ka kɛ bonya transition ninnu tɛ se ka ɲɛnabɔ n'an m'an bolo di ɲɔgɔn ma n'i ye hali transition lajɛ mais an ka gɛlɛya fanba ye lakanani de ye o nin jɛkulu ninnu u nana mun d'an ma k'an dɛmɛ an ka mɔgɔ minnu bɛ ka faga e ye nin jɛkulu ninnu nalen ye ka jɔn lakana o de y'an ka haminakow ye o mais u tɛ kuma o la n'i magara activiste kelen na i b'u bɛɛ communiquer o la mais an ka bateau u ye bateau Tombouctou ni ci mɔgɔ min sara a ka ca mɔgɔ 60 e ye mɔgɔ jɔn mankan mɛn donc o bɛɛ gɛlɛyaw de bɛ an n'u ni ɲɔgɔn cɛ k'a fɔ aw bɛ baara bolo yɛlɛma de min ka di jamana wɛrɛw ye o t'anw hakilina ye aw ye an sigi ɲɔgɔn jamanaw de ye n'a tiɲɛna Mali a bɛ tiɲɛ aw bɛɛ ye donc an bɛ fɛ CEDEAO u k'u baara bolo falen u ka kuma ɲɔgɔnya sigi an ni ɲɔgɔn cɛ a ka kɛ bonya kɔnɔ pour que an ka se ka jaabi sɔrɔ kow la kɛlɛ min b'an kan bi a bɛ se jamana wɛrɛw fana ma dɛ n'u m'u cogo dɔn an ma fɛn fɔ irisila kan an dun y'a ye k'a fɔ irisila bi bi in na an yɛrɛ ka faamu na an teri ɲɔgɔn jamanaba don o yɛrɛ kɛra sababu ye an ka jamanakuntigi Asimi Goyita a ye bɔliko kelen min kɛ k'a to jamanakuntigiya la o kɛra irisilakaw fɛ yen nɔ nka hali n'o y'a sɔrɔ diɲɛ ɲɛfɛ maaw bɛ kuma wɛrɛw fɔ a la dɔw yɛrɛ b'a fɔ ko an ni irisila tɛ baara la ɲɔgɔn fɛ k'an ni tɔnjɔnw de bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ walima ko mercenaires bi an ni irisila cɛ bɛ cogo di ani nafa minnu kan ka sɔrɔ maa ni i teri jamana teriya la an bɛ ka mun sɔrɔ irisila fɛ teriya in na bi Ablaye Diop Sidibe an bɛ exemple kelen dɔrɔn d'i ma ne ko e ɲɛ bɛ Mali armée min na bi kɔrɔlen est ce que nin de tun bɛ yen nɔ e ɲɛ bɛ pankulu minnu na Mali bolo bi n'o bɛ taa fan bɛɛ est ce que o tun b'an bolo an tun bɛ jɛ tɔ ninnu na wagati min ayi donc n'i y'a ye an ni irisila bɛ baara kɛ parce que mɔgɔw kan ka min fana faamuya fɔlɔ tubabuw ni tɔ minnu olu ko anw bɛ na anw bɛ fɛnw d'aw ma fu de mais irisila n'aw taara aw b'a san de
mais parce que an b'a san yɔrɔ min an mago an b'an hakilina an b'an hamina ko sɔrɔ yen de parce que n'i y'a lajɛ Mali hali pour que an ka se ka marifa ni avion san an ka armée mais fɔlɔ a bɛ comme embargo de tun b'an kan parce que n'i taara hali n'a wari b'i bolo hali n'a ko i bɛ transaction kɛ banque la u b'a datugu i tɛ se k'a sɔrɔ n'i taara yɔrɔ min u bɛ taa kuma olu fɛ k'u kana feere i ma e bɛ se ka mɔgɔ jugu ninnu kɛlɛ ni minɛn t'i bolo donc an ni Russie baara o kɛra o jɛya de kan parce que olu tɛ k'a ɲini k'a fɔ k'u bɛ n'u sigi an kan an mago ye min ye o b'a di mais an b'a san de c'est vrai k'u bɛ dɛmɛ dɔw k'an ye mais an b'a san de a wari bɛ bɔ n'i ye Mali gouvernement budget ta bi n'i y'a 100 sara sigi 25 o bɛ taa lakanani de la mais o tɛ k'a fɔ wari bɛ ka bɔ Assimi ni mɔgɔ maliyɛnw de ka wari de bɛ ka kɛ donc Russie la an n'u ka jɛɲɔgɔnya o y'an dɛmɛ k'a fɔ an ka bɔ jɛjugu dɔ kɔnɔ a y'an dɛmɛ an ka se k'an ka équipement san an ka sɔrɔdasiw ye u k'an ka jɔyɔrɔ min pour que an ka jamana ka lakana an ka jamana ka kelenya ka se ka sabati donc jamana fɛn o fɛn bɛ fɛ ka baara kɛ n'o hakilinata ye a kɛra Chine ye a kɛra Turquie ye a kɛra Brésil ye an n'u fana bɛ baara kɛ Mali ma kɔ dɔ jamana si la mais jamana bɛɛ i y'a ye jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ comme kungo kɔnɔna de jungle de don bɛɛ b'i nin yɔrɔ de ɲini nka u b'a fɔ ko anw bɔra tigi dɔ bolo ko ka yɛlɛma tigi dɔ bolo ko an y'an bolo bɔ maître dɔ bolo ka yɛlɛma maître dɔ bolo n'o ye Russie ye mɔgɔ minnu b'o fɔ yɛrɛ olu yɛrɛ ma bɔ bolo la fɔlɔ parce que o kɔrɔ ye olu yɛrɛ bɛ colonisation kɔnɔ halisa parce que anw bɛ jɛɲɔgɔnya minnu nɔfɛ o tɛ ka bɔ maître anw tɛ yɛrɛ tɛ mɔgɔ si considéré comme an ka maître o n'a ka di min ye i de bɛ se k'a fɔ ko ne y'aw ka maître ye mais anw t'a considéré gɛlɛya y'an sɔrɔ wagati la mais maître ko tɛ anw ta ye de k'a fɔ mɔgɔ mɔgɔ jamana fɛn o fɛn ni ni Mali bɛ baara kɛ n'a tɛ taa an jimi parce que dɔw nana u bɛ ka baara kɛ pour que an ka to nɔgɔ kɔnɔ de donc jamana fɛn o fɛn b'an dɛmɛ k'o sira sɔrɔ n'a kɛra Russie ye a kɛra jamana wɛrɛ ye an bɛ taa o jamana na an b'a mago ɲini an ni jamana fɛn o fɛn bɛ baara kɛ olu niyɔrɔ b'a la Mali niyɔrɔ b'a la Mali ni jamana si tɛ baara la k'a fɔ ko Mali de bɛ ka gagner bɛɛ de niyɔrɔ b'a la donc mais an y'a jira k'a fɔ jamana ɲɛmaa ani jamanadenw an tɛ jɔnmaya fɛ fo mɔgɔ an fana ye jamana kɔrɔ de ye an ka jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ dɔ yɛrɛ y'a fɔ ko Mali tun bɛ yen kabini jamana caman yɛrɛ ma wolo k'a dɔn k'u bɛ na diɲɛ kɔnɔ donc jamana kɔrɔ don tiɲɛ don gɛlɛya sera an ma an talonna an binna mais an bɛ wuli an bɛ avancer mais o kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko mɔgɔ ka fisa n'an ye. Minisiri Abdoulaye Diop a ka d'an ye an ka to kɛnɛ in kan ka kɛnɛ la ɲɛnamaya hali bi ka taa fɛ nka n b'a dɔn k'a fɔ i ye walawalali minnu kɛ an filɛbagaw n'an lamɛnbagaw ye u ye faamuyali caman sɔrɔ diplomasi koɲɛw la yanni an ka bɔ kɛnɛ in kana la bakuruba la i bɛ se k'a fɔ an ye e ka minisiriso ka laɲini ye jumɛn ye ɲinan san 2024 kɔnɔna na an ka sɔrɔ ka kɔrɔfɔw datugu. I ni ce i ka ɲininkali la san kura min daminɛnen filɛ ni Ala ye kɛnɛya d'an ma ka fanga d'an ma ni Ala y'a to an ni jamana ɲɛmaaw u ka se ka dɛmɛ k'an ye ka continuer k'u ka danaya d'an kan an bɛ fɛ an ye baara minnu daminɛ ka se k'olu matarafa halisa a kɛra lakanani sira ye a kɛra sɔrɔ sira yiriwali sira ye a kɛra k'a fɔ hali Mali ka bonya a ka batu jamana wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ o ye jɔsen fɔlɔ ye jɔsen filanan o ye an b'a fɔ min ma ko diplomatie économique an ye san dama minnu tɛmɛ an tun bɛ taa dɛmɛ ɲini pour que ka se ka lakanani kɛ lakanani sisan baara caman kɛr'o la an bɛ fɛ baara fan filanan ka kɛ an ni mɔgɔw bɛ se ka teriya ni baara ɲɔgɔnyaw kɛ cogo min pour que an ka jamana bɛ se ka yiriwa cogo min ka sɔrɔ siraw yiriwa cakɛdaw a kɛra sɛnɛw ni fɛnw ye olu bɛ yiriwa cogo pour que maliyɛnw ka nafa sɔrɔ a la an bɛ se ka teriya ni bolodi ɲɔgɔnma fɛn o fɛn kɛ pour que ka se k'an ka jamana lawuli an k'an sago sɔrɔ o bɛ kɛ a filanan ye a sabanan ye Ala k'a to an ka continuer ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ parce que n'i y'a lajɛ ko diplomatie mɔgɔ kelen baara tɛ o président ale yɛrɛ de ye diplomatie ɲɛmaaba ye ale jɔyɔrɔ b'a la premier ministre aw y'o yɛrɛ ye baara dɔw bolo dara ale b'a la ministre d'état n'o ye Abdoulaye Maïga ale fana bɛ dɔw kɛ ministre des finances bɛ dɔw kɛ donc an b'a ɲini an ka continuer ka Mali ka drapeau lawuli sanfɛ an bɛɛ lajɛlen n'i y'a lajɛ gouvernement yɛrɛ dɔn tɛ jamanadenw yɛrɛ aw yɛrɛ kelen o kelen hali e fan ta n'i taara jamana wɛrɛw la n'i taara hôteliw ni fɛnw na i bɛ yɔrɔ o yɔrɔ e bɛ jamana de représenter n'i ye ko ɲuman kɛ
i bɛ jamana tɔgɔ ɲɛ n'i ye kojugu kɛ i bɛ jamana tɔgɔ ɲɛ et puis an ka jamana lasigiden minnu bɛ kɛnɛma n'a fɔ bɛ fɔ ma ko an ka jamanaden minnu bɛ kɛnɛma n'a bɛ fɔ ma ko diaspora maliyɛn minnu sigilen bɛ kɛnɛma an ka tungaranke ninnu an b'a ɲini olu bɛɛ lajɛlen fɛ u bɛ yɔrɔ o yɔrɔ u k'a considérer ko ni Mali drapeau de bɛ yaala su ni tile u ka baara kɛ pour que k'an ka jamana kun kɔrɔta donc an bɛ fɛ ka barika da an yɛrɛ ka affaire étrangère a mɔgɔ caman sigilen bɛ yan minnu bɛ an ka ministère la minnu b'an ka ambassade ni consulat ninnu na u bɛ baara la su ni tile a dɔnnen tɛ aw bɛ ministre de ye mais ministre ye a fan min bɛ se k'a ye de mais cɛ ni muso caman de bɛ kɔfɛ n bɛ fɛ ka barika da min lajɛlen donc an b'a ɲini aw ka continuer halisa k'an dɛmɛ aw yɛrɛ kunnafoni dina ninnu parce que an ka baara tɛ se ka ɲɛ ni aw yɛrɛ n'an m'an ka kan lase kɛnɛma. Ministre Abdoulaye Diop i ni ce an bɛ segin k'i fo dante foli min na i ka nin walawalaliw la ni de bɛ bi kɔrɔfɔw kun cɛ Isa Kaba Sidibe an ka foli bɛ i ni baarakɛɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen yan fɔ Renouveau TV la an filɛbagaw n'an lamɛnbagaw ni de kɛra aw tulo ni aw ɲɛ garijɛgɛ bi Malikura taasira tako 2nan kɛnɛ kan hakili jiginna Abdoulaye Diop na an tun bɛ ka masala ale de bɛ Mali ni jamana wɛrɛ cɛ koɲɛw ɲɛnabɔli ko kunna an b'a fɔ aw ye k'aw ni ce a k'an bɛn waati wɛrɛ n'Ala ka jɛ